ni hami gɛlɛn dɔ b'i la i bi fɛ hami in ka dilan sisan karabali la kun faya kunu na n terikɛ kuranɛ aya in de b'a kɛ e min bi faransi ni kamana gannen don i ka papiyeko la i kamana gannen don i ka baarako la i kamana gannen don i ka musoko la n terikɛ n bɛ nin d'i ma diɲɛ bɛɛ bi se ka nin kɛ wa n kalina ala bonya na ala min ye kabakolo gulo n'a ye dugukolo fɛnsɛ n'i ye nin kɛ diɲɛ hami o hami na i b'a ye fo n'a kɛcogo man ɲɛ i y'a faamu kuranɛ aya in de filɛ in yansurukumullahu fala ghaliba lakum a bi jɔya in yansurukumullahu fala ghaliba lakum n terikɛ hami gɛlɛnba dɔ bi e la i ye ko bɛɛ kɛ hami min ma ɲɛnabɔ a kɛ ala ni kuranɛ kama sini nin kɔrɔbɔ a la wallahi kana taa muri fɛ yen kana taa soma fɛ yen nin kɔrɔbɔ Konaté de y'a d'i ma n'i y'a kɛ bilahi a bi kɛ seliji ta wala hakile waati i ka arakan 2 seli i ka kɔlɔsi ta i b'a wurudi in yansurukumullahu fala ghaliba lakum in yansurukumullahu fala ghaliba lakum i b'a wurudi siɲɛ 313 o ye kiraw adadu de ye kira 313 de cila ala fɛ i b'a wurudi kiraw adadu la n'i kilala wurudili na hami gɛlɛn min b'i la dɛ o fɔ ala ye kamanagan min b'i la o jira ala la n kalina ala bonya na nin kɔfɛ wurudili bannen kɔ n'i ye nɔnɔ saraka denmisɛnninw na 24 heures tɛ se abada f'i tulo ka don a kibaruya duman na walima a ko ka ɲɛnabɔ ni baarako don 24 heures tɛ dafa dɔ bɛna baarako dɔ f'i ye bilahi n'i ka papiyeko don n'i ye nin kɛ a papiyeko kibaruya duman a bɛ f'i ye n'i ka musoko don n'i ye nin kɛ ayi tile ti bɔ k'a bi ni musoko in ma ɲɛnabɔ ou bien tulo bi don a kibaru ɲuman na aw minnu kamana gannen don n'a bi kɔ ka jamanaw na faransi alizeri itali kuma dɔw la nasibɔ ka gɛlɛ aw ma kaliwa ka gɛlɛ aw ma mɛ nin ye k'a kɛ dɔrɔn k'a ye i tɛ nin kɔrɔbɔ wa wallahi Konaté b'a f'i ye ka da kan ni hami gɛlɛn b'i la e ye ko bɛɛ kɛ hami min ma dilan n'i ye nin video in ye n'i ma sɔn k'a kɛ n'i ko moriw ti fɛn dɔ karamɔgɔw ti fɛn dɔ Konaté ti yafa i ma dɛ f'i k'a kɔrɔbɔ de i y'a faamuya an bɛna don la sisan sabu nkalontigɛla de cayala réseau kan namaratɔ cayala réseau kan anw n'u ti kelen ye sabu anw y'a kalan an b'a dɔn de ala k'a faamu ko ɲuman dan bɛɛ ma o la mɔgɔ min bɛ fɛ ka nafolo caman sɔrɔ k'a dada ɲɔgɔn kan ka nafolo sɔrɔ ni ala tɔgɔ ye k'a sɔrɔ ɲagami foyi ma don a la i ma sitanɛ baara kɛ i ma boli baara kɛ i ma kafiriya baara kɛ ka nafolo baara jɛlen kɛ ni ala ka kuranɛ ye n terikɛ suratul waqiya de b'a kɛ u ka ni nɛgɛ bilahi waqiyatu de b'a kɛ suratul waqiya ni cɛ o cɛ y'a kɛ nafoloko kama o nafolo kelen ala bi sɔn i b'a mara i kɛla cɛ o i kɛla muso ye n'i y'i za wagati baara kɛ a sɛ jɛma den 3 baara ala bi sɔn e bi nafolo mara i za wagati baara n y'a fɔ bɛɛ bi se k'a kɛ ale bi kɛ 30,000 ni sɛ jɛma den 3 de i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bi dugu o dugu bɛɛ bi se ka i za wagati baara kɛ i dan ye k'i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛden 3 sɔngɔ i b'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ cɛ an bi baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn Konaté ye i za wagati baara kɛ n ye a jaabila n y'a nafolo sɔrɔ i bɛ sɔrɔ k'i ka wari tɔ sara n'i se ye bonya min ye ka fara a kan fitiriwalew ka ca mɛ n'i ye mɔgɔ min dɛmɛ a tiɲɛ jɛlen kan a ka ca ala fɛ o caman ti ɲin'i kɔ o de ye Konaté bɔ kunun na ka bi sɔrɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o la garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 n bɛ segin numéro in kan +223 72 24 02 98 o ye Konaté ka numéro ye n'i ye weleli kɛ numéro in na sisan i ni Konaté yɛrɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni min don diɲɛ bɛna lakali ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ tiɲɛ ni nkalon ti kelen ye
tiɲɛ ni galon tɛ kelen ye. Galontigɛla de cayalen don, namaratɔ cayalen don, o ye maa caman découragé. Mais wallahi n'i y'i za wagati baara kɛ, i b'i da la ko dɔnni bɛ dugukolo kan. An bɛ dan ni yɔrɔ in na, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu